أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا ونموت وإليك النشور اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك ولك الحمد والشكر أصبحنا وأصبح الملك لله أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله توبا مصر با جماعة بلا جلين أمي الله سبحانه وتعالى دلي علىك كليهرا دي أننا بلا جلين علىك اللبانيا علىك حمنا كون غيا جلام من بانك علىك جلام نقول يا ربي تورا بي ما ملا حمنا كوبي ما ملا على دي أقولي باي أمي الله سبحانه وتعالى دلي علىك أقولي alaka hera nyeshi amma ya rabbi alaka nyeshi herama alaka tora nyoni ka bwana alaka nyoni ka botorala jahil mustafa sallallahu alaihi wasallam wala handa min be amulo bi o ye salatu nafli nafla sili awa te daga wati minuna nafla sili daga ballendo wati minuna bon ado ye haramu ye ado ye makruhu ye wati do bala won nafla sili konen do do wati do ta o ya haramu yire de wala hada de be ambulo bi al muqaddima al izziya kono fasilun ne franfansiya ya haramu salatu nafli nafla sili bi haramu ya alayhi aka inda tulu'i shamsi klebo wati ni klen nunkum ye boli commencer fokata bela jilembo o français ni kana flaso le kono o di haramu wa inda ghurubiha ana binwati kleb binwati ni fana annunye tunun commencer foka bela jilen tunu ka bapew o wati ni fana kono kana flasili o haramu yelendo munde koso wa li alla yakuna mutashabbihan bi abadati shams pour que kana kile batu baw bo nyonya parce que mo minnu be kile batu u be kile bo wati jete mine u be kile bi wati jete mine u be sujudi ya famu iblis arabe sujudu no fe kile bo wati ni ani kile bi wati ni wa minnu be kile batu u be sujudi kile o wati la ma pour que e fana kana be o wati ma imanga na flasilo la ma fo farda ko mi se kasiri farda bi se ka sila la parce que farda bi se ka sili wati bela jelena mais nafila se ka sili o wati la har na suro janaza sillo na atebe aywa ni wati na haramudo wa inda khutubati aljum'ati ani juma khutuba kalan wati almamin be ka khutuba kalan wati mina o kuma nafila sili haramelendo o wati konnala alman maliki ka tasira la bo o de sahalino fana awa kuma woro beno me alman malik alaikum min madina de aya kan nyinama yabbe ke madina ka wole no ka moyeno ka kurbayero no ka fatu yeno me ala kira ka misirde la ya famu bo maliki mana soro juma don alman be ka khutba kala mgobe nafila sidi maliki mano soro madina ko bayra ka fu maddi kala di ya famu bayra ka fu maddi kala bo maliki fana tara o tasira dika maliki fana tara o dika parce que khutba lameli wajibi ni almambe ga khutba kala khutba lameli wajibi okuma pour que ka khutba lameli to dalu de bena sisa dalu jele de bena mimbar ka fu se ka koreke ka khutba lameli to ma maliki ye akadalu kenode alen nana sur madina kawti nafila sili o bayra ka fo o donen kunte ala kira kam sirla ma khutba la mile wajibi nafila dunye mustahabudi o kanneno o kuma ite fen kannen to yi awa wajibi kama ya famu bo dalu woro beno o bo fo nafila sili kunga mais ningoni de kuma kise ya nende kuma kise na hadisa minnu beno awa ala kira ko do kan nafila sili bo o ye ka urgence ure quoi
don ba ko o kirkirleno ni o ceyne awa donc antena andaro bela jilena kuma ni aywa itara so almambe ka khutuba kala yi sigi kana nafila seli awa ni mo min fana ka ke atira ni ba do ka fa atira mo maliki ga madhabila ibse ka fa ina abse ka ta dongwa ya fam mena ate maliki ga madhabila abi madhawar da ba to yi donc iba to yi ana fi ba akize atoy na bo sisa do se ka fo o kuma ni almami seliwele dame ni seliwele la o be seliwele la do yani almami ka khutba damine o kuma yeli se ka nafila selo kono wa amba fo ay min ko kan almami ko mana do misir kono ka ba nafila seli awa atoy ya famo ibe nafila seli ndoy bo sisa nani soro min kono sa ibo dafa almami mana do kito min kono ibo dafa na'am وعند ضيق الوقت يعني النافلة سلي بحرام يسلي كرواتي سلي واتي كرواتي يا فمو كان نافلة سلي لا كونندو ما سوما سلي دو جرا كبا سوني كليب بو ينو يتسكا نافلة سلي har na kira rakatul fajr de iba tuyi ibe soma inde ho sili folo ya famu kuma nafila sili ma lazara sili clip bina kaba kunyina na ma lazara sili soni clip bi ka fo ibe kala nafila sili wati la ayi wati re nafila sili yere konendo ya famu kuma manga ni sili wati korona dro farda sili ka nafila tuyi أو بعد خروجه والمواتي ربولين كفي لمن ما عليه ده فرض النيس فرد جربا له والما سلواتي ربولين له ما سل جرب إله يا فمو ما سل جرب إله ما مانكا إكان نافلة سلك أو جرين توي أحرم يلين ده إكان نافلة سلك جرين توي لا ما فو نافلة دمرو بي دون باويه أو نغيا كأولا إنا فو أخدر تجي أفو جومنا ni seli jurube mamina tebe kan nafila seli fo nafila damado shu seli ani sanji ni seli aywa ani selfiti selfla bo sel damado do muqaddama akhdar tiga fo chukumna ibse ko le seli na boro la dron aywa ibe fe ka minga nafila seli law ke ka seli jurun saraban naam ويكره بالنافلة الكونية وبالنافلة الكونية بعد طلوع الفجر فجر بولين كوفي إلى أن ترتفع الشمس فوق لك يلنك كورتا فوق لك بوكا يلسان فيك كورتا دوني قيد رمهني بيكالا حكلا يا فهم بيكالا نافو 2 متر نغنا كلا أو كلا بيان wajjanya hake komi jate minala 2 metri awa nyogona na 2 metri nyogona bon kata ni fajir kene cira ya famu ni fajir kene cira doro nafla seli konendo nafla mbisa ka seli doro o yera katal fajiri ifle arakan flam min seli yani awa ika fajiri sogoma seli o kilen pewre bisa ka seli nafila na bora se ka nafila wura seli ya famu bo katabla fo kile ka bo ka korota sanfe doni nyana yeli la metri fla nyona nafila seli konindo o wati kono o kuma me kile bo wati ni o konentere o ye haramu yere kuma yo fo kateme aye haramu ya watu fofolo o kuma abe soro kana makuru ya fara wati fofolo kuma haramu yayin wati be makuru yayin wati kono kile bo wati ni yere kile mana nungu mana bol ko mase fokata bo pew o français ni sente makuru yala o français haramu yere de no temana wati mana kuma makuru ya be kila kana yani kile ka korota na'am wa ba'da fard al-asr ani lazra farda sellen ko fe ila an tusalla al-maghrib ifo ukata fitri sel ni lazara fana sella yani ka lazara seli ibse kan nafila seli mais lazara sellen ko fe nafila seli te ya fa foy kata fitri seli
fo ikata fitiri seli ne fitiri seli waati mina nafila seli be dayɛlɛ o kuma tile fana bin waatini o be bɔ makuruya kɔnɔ o ye haramu ye komi o fɔra ka tɛmɛ tile nungu mana tunu commencé dɔrɔn fo ka taa bɛɛ tunu o ye haramu ye donc n'a binna waati mina tile mana tunu waati mina o kuma makuruya be segi kana tuguni yani ka fitiri seli donc a be komi min ye sɔgɔmada fanfɛla ye k'a ta fajiri kɛnɛ cili la kana bila tile bɔ waatini na o kɔnnen don tile mana bɔli commencé fo ka taa bɛɛ bɔ o waati haramu ye n'a bɛɛ bɔra waati mina makuruya be segin kana yani tile ka kɔrɔta mètre 2 ɲɔgɔn na wala nin de y'a kɛcogo ye bon fitiri fana lazara selilen kɔfɛ bɛ ten lazara mana seli nafila seli kɔnnen don fo ka taa bila tile bin waatini na o waati kɔnnen don mais ni tile ninnu ye tunun commencé dɔrɔn a bɛ kɛ haramu ye fo tile bɛ ka tunu o waati haramu ye ni tile bɛɛ tununa waati min na tile binna o kuma makuruya bɛ segin ka na yanni ka fitiri seli i y'a faamu bon an ko makuru yɛrɛ min ye wa fɛn min n'i y'a to yen a kan i bɛ baraji sɔrɔ mais n'i y'a kɛ junubu t'i la mais mɔgɔ ka ni i ɲɛ tugu ka makuru kɛ k'a fɔ ko junubu t'i la la makuru kɛlen ni ja gɛlɛyara la i laban bɛna haramu kɛ na wa inda adhan aljum'ati ani nafila seli kɔnɔ don juma seli waati lil jalisi sigibaga ye o kɔrɔ al adhan al awwal de ko dɔn awa seli wolo fɔlɔ min bɛ kɛ yani alimami bɛna misiri la pour yalasa mɔgɔ k'u labɛn ka na o kuma o seli wele kɛra ka e to misiri kɔnɔ i y'a faamu o kɛra ka e to misiri kɔnɔ o kuma e ka sina k'a fɔ k'i bɛ wuli ka nafila seli o kɔnnen don i y'a faamu o kɔnnen don mais o ye n'a y'a sɔrɔ seli wele ma commencé k'i to nafila in kɔnɔ n'a sɔrɔ seli wele commencé la k'i to a kɔnɔ a banna i b'o dafa fɛn t'o la seli wele y'a sɔrɔ e bɛ nafila seli yɛrɛ la o kuma i bɛ tɛmɛ ka nafila seli la fɛn t'o fɛ i tɛ ka nafila seli seli wele la nana daminɛ dɔrɔn i sina ka wuli ka nafila seli o kɔnnen don mais o fana ye n'a sɔrɔ maa min don awa diina ɲɛmaa don ka mɔgɔw bɛ i ladege i mana fɛn min kɛ mɔgɔw b'i ladege o kuma o tigilamɔgɔ de ka hakɛ la a kɔnnen don parce que kalanbaliw bɛna lajɛ k'a fɔ o fana ye a damako ye donc u bɛna filɛ k'a fɔ damana fasimantiya b'o la seli wele mana seli daminɛ dɔrɔn i ka wuli ka nafila seli u bɛna filɛ k'a fɔ damana fasimantiya b'o la k'a sɔrɔ o tun tɛ mais o de kɔsɔn a kɔnnen don ayiwa n'a sɔrɔ e maa min ye diina ɲɛmɔgɔ ye i ye karamɔgɔ ye mɔgɔw b'i ladege mɔgɔw b'i filɛ ma i man ka kɛ mais n'a sɔrɔ o tɛ sa a banna wa ba'da fardu jum'ati ani nafila seli kɔnnen don juma farda kɔfɛ fi musallaha juma yɛrɛ seli yɔrɔ la juma bɛ seli yɔrɔ min kɔnɔ a bɛ juma seli juma misiri min kɔnɔ juma selilen kɔfɛ dɔrɔn ka sina ka nafila seli o misiri kelen kɔnɔ o kɔnnen don i bɛ bɔ ka taa seli kɛnɛma walima i bɛ taa nafila seli ka so walima i bɛ furancɛ sigi furancɛ min b'i la sigi ka so wa hakada na'am wala tukrahu o tɛ nafila seli kɔniya inda waqti listiwa'i tile kɛɲɛ ɲɔgɔnya waati la sanfɛla fɛ dumana zawali waati o nafila seli kɔnnen tɛ o kɔnnen tɛ alimam maliki fɛ komi mazhabi dɔw bɛ yen tile wa zawali waatini tile kɛɲɛli sanfɛla la o waatini dɔw bɛ nafila seli kɔniya o la donc a y'a fɔ ka da o de kan alimam maliki ka mazhabi la wa a kɔnnen tɛ o kuma nafila seli man kan waati minnu na nin de ye o ye tile bɔ waatini a n'a bin waatini o waati haramu ye ka fara ni alimami bɛ ka khutuba kalan ka fara ayiwa ni seli waati koronnen don ka fara ni selijuru bɛ i la i y'a faamu ni selijuru bɛ i la ka nafila seli o kuma n'a bɔr'o la a tɔ ninnu ye ayiwa makruh ye a tɔ ninnu ye makruh ye an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala k'an bɛɛ saba ma ala ka faamu cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma wassalamu alaikum faslun kin fatan panje ya harum salatu nafilan sallen wa haramini alaiha kama inda tulu'i shamsi kiyambu birne
وعند غروبها أراقن برنه وعند خطبة الجمعة أرو الجمعة خطبان قرن بره وعند الضيق الوقت أرو السلوات اللي غبره أو بعد خروجه والمسلوات بكيم بالله لمن عليه فرد جو تنبو جو سربيا وقت نور نافلا سلم برامدين ويكره هو النافلا قنينه بعد طلوع الفجر فجر مبغهله إلى أن ترتفع الشمس مكيين قد ورغي قيد رمهن تمن قريم أو بقينا كأن يقول متر نهلي أو تقريبا يعرن لنا مكيم بغ برنيه تجرو وراكم وبكين حرام غير كم تمكروه نعم كي مبغ برنيه قني كني مكروه كم برامدين وبعد فرض العصر أرو العصر أم فالليل النافلة قنينتني إلى أن تصلى المغرب ما كتي غوره ترون سلي ما كيين قلو برنيه كني حرامنا وعند عدد الجمعة أرو الجمعة سلق البري للجالس التاغانا ده أنجي انت عوندمو أيوة سلق لي هنا بيغو نيانا جمعة كوتا كن أنجي مسرني كن سلق لي كمازور أنجي نانتاو قلنا نافلا نسلي أيوة كين قننتني جنا سرقو نياغني التاغا وبعد فرض الجمعة أرو الجمعة فردان فالي نافلا قننتني في مصلاها جمعة سليرانا أيوة كم باتر كين قننتني ولا تكره إنتا قنن عند وقت الاستواء أو نيرلي ما قوم برنا زوال برنا كينو نيرنو نغني الوقت النبي كين وقت النافلان سلي أو كين قننته أو أكما أرنا فمن موسرين نور عسوكم عندنا والسلام عليكم